Mali ko la ɲansi anw ti kɛlɛ kɛ ko an ka mɔgɔ ka kɛ ministre ye anw ti kɛlɛ kɛ ko an bɛ Mali wari dɔ ɲini k'a dun a ye Mali faama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kabini Ala k'an da ne ka ministre ma nɔ ayi mais n'a bɛ yen Mali faamaw ma sa wa bɛɛ bɛ yen k'a ta Amadu Tumani na ka taa se jɔnni ma Alifa Umaru Konare ka na se président IBK ma a y'a président bɛɛ ɲininka ni min delila ka mɔgɔ kelen nommé Hayidara tɔgɔ la ko nin ye ministre ye u k'a fɔ n ye aw ni ne tɛ sigi yan kun ko n b'a fɔ anw de ye Ala ko ni fasoko ye kɛnɛ kan Zamzamiw anw ta ye Ala ko ni fasoko ye kɛnɛ kan a transition min fana filɛ a ye t'u ɲininka Allahu Akbar wala ni n ka ministre kelen min bɛ yen u k'a bɔ a la sini Allahu Akbar u k'a teliya siga t'a la u ko k'u bɛna débito bulon sigi a y'u ɲininka ni n bɛ ka maa kelen min tɔgɔ d'u ma u k'o fana jɔsi sini Allahu Akbar anw ta bɛ kɛ Ala kama an faso Ala kama an faso siga t'a la Zamzamiw Allahu Akbar n ye global de fɔ n'o tɛ a ye wari bɔ an